Ko karamɔgɔ minnu b'a fɔ ko mɔgɔ min bɛ mawuludu n'i t'a kɛ, ko minnu b'a kɛ, kana fɛn f'u ye. E ye bidiya sabatibaga de ye. Mɔgɔ min e tɛ mawuludu kɛ, ko minnu b'a kɛ, e ka da de, i kana fɛn f'u ye. I ye bidiya sabatibaga ye. I tɔgɔ de ye fasikun fasidun dalu. E tɔgɔ de ko fasiki, mɔgɔ tiɲɛnen, mɔgɔ filibanti. Hali bi n y'o de mɛn Sɛku Sali Fawujani Fawujani ma. A ko mɔgɔ o mɔgɔ bɛ bidiya mɔgɔ de tanu, fɛn tɛ se ka fɔ bidiya mɔgɔ ɲɛ na, fɛn tɛ se ka fɔ bidiya mɔgɔ ye a ɲɛ na. Fasikun fasidun dalu, a tigi de tɔgɔ ye ko fasiki, mɔgɔ tiɲɛlen, filibanti. Inkaru ka kɛ bidiya kan de wajibi. Ayi, malikaw b'a fɔ ko a bɛ malika majabi la. N ko bidiya mawulidi ma don diinɛ kɔnɔ maliki ɲɛ na, mɛ a donna maliki majabi mɔgɔ minnu ɲɛ na, a ye t'u ka kitabu kalan kɛ. Satibi ninnu ani Ibn Haji ninnu madigali, a ye t'u ka kitabu kalan kɛ. A ko hali i yɛrɛ dɛ, Ibn Haji ko k'olu ko mawuludu min ye bidiya ye, e yɛrɛ ka sigi ka so kɔnɔ, i k'i ka kuranna kalan ko ciden bangelen, ko olu ko yɛrɛ de ye bidiya ye. Kuma mana manamana ko minnu bɛ kɛ, i yɛrɛ ka sigi k'i ka kuranna kalan de ko ciden bangelen, ou bien i ka sira kalan, ko olu bolo de ye bidiya ye fɔlɔ. Olu k'o de ma bidiya, o yɛrɛ de ye bidiya ye fɔlɔ. Dɔnnikɛbaga ɲuman ɲuman tɛmɛna hadis kadiman wa hadisa, a si ma makun mawulidu la. Bɛɛ y'a nankariya de k'aradu k'u kan dɛ. Jagoya i ka aradu de k'u kan, i kan'i da de a la dɛ, aradu de bɛ k'u kan. Ayiwa, mawulidi kɛcogo ɲuman tɛ, a kɛcogo ɲuman tɛ dɛ. Min bɛ sigi ko ne bɛ kuranna dɔrɔn de karan o, min bɛ sigi ko ne bɛ dumuni de tobi n ka so kɔnɔ ka na ni ayiwa minfɛn dumanw ye o, ka mɔgɔw wele n ka so kɔnɔ u ka min dɔrɔn ka nisɔndiya o, min b'a fɔ k'anw bɛ taa sigi ka ciden ka sira de kalan o, min b'a fɔ de ko ayiwa ni mawuludu nana dɔrɔn, a don ne bɛ n ka kutuba de k'a la dɔrɔn ka ciden ka san ayiwa wolosogo ni a ka sira fɔ. Dɔnnikɛbagaw ko mawuludu ye bidiya de bi jemi anwarihi anwaihi wa ikhtilafi asakilihi. Ko a nɔɔniya bɔra ɲɔgɔn kɔrɔ cogo o cogo, a kɛcogo bɔra ɲɔgɔn kɔrɔ cogo o cogo, kɛcogo ɲuman de tɛ mawuludu la. A bɛ bidiya, a bɛ filibantiya, a bɛ bidiya. Kɛcogo ɲuman si tɛ mawuludu la. N'i ko ko an b'a fɔ dɔw ma ko mawuludu fɛtili man ɲi, mɛ ciden bangeli fana tɛ dɔw gansan ye. Su kɛ ni dɔw gansan se. N ko ciden ye tɛnɛn de sun. U ye ciden ɲininka ko mun na e bɛ tɛnɛn sun? A ko jaka yomi wuluditu fihi wa busitu fihi wa unzila alayya alquran. A ko tɛnɛndon de, n wolola tɛnɛndon de, n cira tɛnɛndon de, kuranɛ jiginni ka tɛnɛndon de, o de y'a to n b'a sun. E fana ka sun ni dɔ gansan tɛ. Tɛnɛn tɛnɛn sun ni jɔn bɛ kɛlɛ? Mɛ k'a fɔ ayiwa don gansan ta kɔrɔ ye mun ye? E fana k'i ka jamani fara ɲɔgɔn kan i ka so kɔnɔ ka wajulu kɛ k'u muga ye wa, k'u tilo tigɛ ye wa? Han, ko i b'o de daga i yɛrɛ ye. Mawulidi kɛcogo ɲuman si tɛ, a nɔɔniya n'a suguya bɛɛ. Ko e mɔgɔw bɛ mɔgɔw de la dalajɛ ko nin ye mawulidi ye, ko ciden bangeli de filɛ nin san yɛlɛma, i b'a fɛti kɛ. I y'a kɛ ni kɛcogo kɛcogo, a bɛ bidi, a bɛ haramu. Kɛcogo ɲuman si t'a la. Awa, jagoya inkaru ka k'a kan de, k'a ko kari. Hari karamɔgɔ dɔw b'a to ko ninnu wa, u y'a faamu sa, u y'a faamu, hari an kanda de y'a faamu. N'olu y'a faamu k'u b'a kɛ k'i sago de kɛ, hari e k'i yɛrɛ lafiya. Denmisɛnninw bɛ wolo sen kɔrɔ don jamana kɔnɔ don, n'u tɛ mɔgɔ min n'i b'a nankariya sukutul ulama, n k'o yɛrɛ de bɛ bidiya don diinɛ kɔnɔ. Dɔnnikɛbaaw ka da deli, n'olu b'a kɛ san o san, san o san u fana b'a bidiya fɔ. Minnu bɛ lamɔ u kɔnɔ, minnu bɛ hakili sɔrɔ kɔnɔ, u fana bɛna dɔn ninnu bɛ nin kɛ de. Dɔw b'a kɛ, mɛ dɔw fana b'a fɔ ko a man ɲi. O fana bɛ u tɛ tiɲɛ ɲini ba. Mɛ ni aw y'a da de, ninnu b'a kɛ ka taa, u b'a kɛ ka taa, laban kɛ ye mun ye? K'a fara diinɛ kan. Dɔnnikɛbaaw ka makuli de bɛ bidiya kɛ sunna ye, ka siriku kɛ ɛwa tawhidi ye. F'a k'a fɔ de, mɔgɔ si kana da de n'i ye dɔnnikɛbaga ye. Ni mawuludu nana, a fɔ de, k'a fɔ ka juguya de, ka nankariya de. N ko Satibi y'o de fɔ. Satibi ko, a ko hali dumuni minnu bɛ tobi mawuludu la, mɔgɔ mɔgɔ bɛ mɔgɔ dɛmɛ nafolo la mawuludu kɛli la, ko la yajuz. Maliki kan ka don Satabi, a ko ka hali mɔgɔ dɛmɛ mawuludu fɛtili la ni financement ye, a ko a tɛ daga. Aw b'a fɔ k'a bɛ maliki majabi la, aw bɛ maliki majabi jumɛn na dɛ? A b'a yɛrɛ de ka majabi la yan. Maliyɛnw tɛ maliki ka majahabi kan dɛ, a b'a yɛrɛ de ka majahabi kan yan. Mawulidi ka maliki ka majahabi mawulidi t'a la. A nana lagami ninnu ɲana, a nana ewa bun ewa ibn haji ninnu nana, a nana satibi minnu ɲana, u bɛɛ y'a nankariya k'a ka bida de fɔ ka kitabu dila kan. Ala ka hakili ɲuman d'a ma. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.